Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ kan an lajɛ Ondu TV sanfɛ ni wagati in kɔnɔna na ale ni Mifa Production sanfɛ ni wagati in kɔnɔna na foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka aw ladɔnnaya ko nin ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na novembre kalo tile 6 ka taa bila karidon na novembre kalo tile 12 dolo jate la kawula kalo filanan an b'o o wagati de kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan ninnu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye wa ninnu kan k'u yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ kamasɔrɔ yɛrɛ tiɲɛ dusu o bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u ka kow ɲɛtɔla u yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'a tiɲɛ olu ye daganko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔdenw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sumaya walew olu bɛna don aw ka ko la kosɛbɛ a ka di aw ye ko ka se ka teliya ka taa sira minnu fɛ i bɛna ye ko tɛna se ka kɛ aw sago ye n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw k'aw kɔlɔsi bolofɛn yɛrɛkɛw ale ni bolofɛn tunu olu kun dalen don aw kan kamasɔrɔ aw bɛ se ka na musakaw bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ hali ni a ma diya aw ye o b'a yira k'a fɔ aw ka musaka bɔtaw bɛɛ lajɛlen aw ka se ka jateminɛ kɛ o la n'o tɛ dɔgɔkun bɛ taa fɔ a bɛ taa laban yɔrɔ min na aw bɛ se ka dekun ale ni dusukasiw k'olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛsodenw funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fɔ aw ka kɛ sabalibaga ye aw ka se aw dusu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ aw bɛ se ka mankan sɔrɔ sira caman fɛ wa aw mana mankan sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka taa ka aw bolo da basigi aw k'u ka tagama bere ka se ka jateminɛw k'olu fanga bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun bɛ tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun daminɛ de ka girin ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ kunnafoni siraw olu jɛlen don kunkɔrɔta bɛ aw ye nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de ko don kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛ wulikajɔ minnu sabati depuis dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw bɛna baara minnu kɛ aw bɛ se k'aw jigi da olu tɔnɔw kan ale ni olu nafaw kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ aw ka waleyaw ɲɛtɔla aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'a tiɲɛ o sababu bɛ se ka kɛ teliya kojugu ye walima jateminɛ baliya aw bɛna waleya fɛn fɛn de kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se k'a jateminɛ ka ɲɛ n'o tɛ aw yɛrɛ de bɛna kɛ aw ka ko tiɲɛni sababu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa mɔgɔ minnu bɛna na ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ lase aw ma don nataw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka u minɛ ni aw bolo fila ye kunkɔrɔta o bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ladi aw ma don nataw kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sabatilen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la n'i ye aw kelen ye ka gɛlɛya min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo filanan denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma layidu timɛbaliyaw bolofɛn yɛrɛkɛw o bɛ aw fana ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka ko bɛɛ lajɛlen bɛna bɛn aw yɛrɛ kelen de ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jateminɛw minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ se ka wasa sɔrɔ o la i bɛna ye k'a fɔ aw jugulamɔgɔw olu ka ca nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ aw ka sɔrɔw a n'aw ka jateminɛw a bɛɛ lajɛlen bɛna bɛn aw yɛrɛbakun ma nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kan ka aw janto aw ka kɛnɛyaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ
fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kunnafoni siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin dɔgɔkun in t'aw ka dɔgɔkun ye ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafamaw aw k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge denmisɛndenw samiya kalo sabanan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana fɔ ko fo bɛɛ ka sɔn aw ka kumakan ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw yɛrɛ kumakanw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bila fili kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw dalakan aw ka se ka aw jate minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ se ka tiɲɛni lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jateminɛw olu de fanga ka kan ka bonya aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ ni aw ko k'aw bɛ kuma kɛ k'aw ka ko ɲɛnabɔ aw ka ko caman ɲɛtɔ la aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'a tiɲɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka jateminɛw k'olu banban nka bolofɛn yɛrɛkɛw olu bɛ aw fana ka ko kɔnɔna na nka bolofɛn yɛrɛkɛ sababu tɛ mɔgɔ wɛrɛ a sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ ka kow kɛcogoyaw la ani aw yɛrɛ ka dépenses kɛcogoyaw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furusodenw kawla kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan kɔrɔw olu bɛ se ka timɛ ka ɲɛsin aw ma kumakan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ layidukan siraw fɛ olu bɛ se ka timɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ sɔrɔ kɔrɔw aw bɛ se ka aw jigi da olu dɔw sɔrɔli kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔ siraw aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna teliya minnu kɛ sɔrɔw nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o teliya ninnu bɛna kɛ i b'a fɔ teliya gansanw kamasɔrɔ aw mago bɛ jaabi minnu na olu kɔnɔna na aw bɛ se ka aw jigi da olu sɔrɔli kan fo wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion kawla kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ aw bɛna to miiriya caman na hakilina kow ka ca ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la kosɛbɛ kosɛbɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigibaliyaw k'olu don aw ka taabolow la aw ka wulikajɔw la ko mana na se aw ma cogo cogo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka miiri ka se ka taa fan kelen dɔn aw ka kow la n'o tɛ aw bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a b'a yira k'a fɔ yɛrɛtiɲɛ dusu aw k'o bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ dusubɔ ko caman o de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka ko ni aw yɛrɛ aw ka ko ni aw dusu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya ale ni aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na aw ka laɲini caman bɛ se ka sabati nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka dusubɔko minnu ɲɛsinnen don aw ma ni aw sela ka aw yɛrɛ minɛ i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔkun bɛ tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire jija ale ni cɛsiriw olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ wa o jija o bɛna kɛ sababu ye ka se ka kunkɔrɔta lase aw ma yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw ma sɔn saliya ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛna kɛ sababu ye ka jigiya siraw ale ni aw ka garisɛgɛ siraw k'olu barika ka ɲɛsin aw ma aw jigi dalen don sɔrɔ minnu kan aw bɛna se ka aw tigɛ da a caman kan yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya fiyewu ni aw saliyala jaabi min ni aw b'a ɲini n'a ka ko la o jaabi siraw olu bɛ se ka lagosi yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin ye aw ka wulikajɔ wagati ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma i bɛna ye yɛrɛkɛli walew olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw b'a fɛ aw ka ko ka tɛmɛ cogoya min na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko tɛna se ka tɛmɛ o cogoya la kamasɔrɔ aw ka ko man di mɔgɔw ye wa aw ka baara kɛlenw olu bɛ se ka lagosi aw bolo jateminɛw aw k'o kɛ aw tagama bere nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fariganmisɛnninw olu kun dalen don aw kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la
ni dɔgɔkun in t'aw ka dɔgɔkun ye n'aw bɛ se aw ka ko ɲɛnama bɛɛ lajɛlen aw k'o bila ka don wɛrɛ nataw kɔnɔ ni fɛn min sodala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ jamaw kun dalen don aw kan wa mago ɲininaw o caman de ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa jama minnu mago kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu caman ye jamafuw de ye wa aw yɛrɛ de bɛna se ka bolo bɔ aw yɛrɛ de bɛna se ka bolo don aw yɛrɛ kun ka se ka musaka kɛ olu ye ka se ka nisɔndiya lase olu ma o b'a yira k'a fɔ jama minnu kun dalen don aw kan olu ti jama ye jama minnu bɛ se ka aw yɛrɛ nimisi wasa aw ka kɛnɛya siraw olu ma sinsin dɔgɔkun laban yɔrɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw aw ka kɛnɛya siraw olu ma sinsin nka garisɛgɛ bɛ cun ka don aw kunna k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw mago bɛ sɔrɔ bamanan ka fara ɲɔgɔn kan olu bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fitinin min ni aw bɛna o sɔrɔ aw ka aw jigida o de kan k'o de kɛ ka baara kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka aw jigida sɔrɔbaw kan dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka n'a bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka dalakanw olu labatonen tɛ wa aw dalakanw o bɛ se ka kɛ sababu ye ka lagosi walew k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se aw kumadaw la aw ka aw kumacogo aw ka olu dɔn n'o tɛ aw kumacogo yɛrɛ bɛ se aw kumakanw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw fili dingɛ kɔnɔ aw yɛrɛ ka laɲini tɛ min ye o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko kɛ aw ka kumafɔ yɔrɔw k'olu dɔn wa aw ka ko kɛcogo k'olu dɔn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw jugulamɔgɔw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari aw la ka sababu kɛ aw dalakan ye jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ dontaw olu ka dɔgɔ bɔta o de ka ca ni donta ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lajɛbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ mifa production sanfɛ ale ni Ondu TV sanfɛ n ka foli ani tanu ni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya ni aw mɔgɔ minnu b'a fɛ k'aw ka kibaruyaw dɔn aw kana se ka aw bɛ se ka an wele ni numéro kofɔlen na 73 35 28 89 73 35 28 89 a lajɛli bɛ kɛ ni datiw de ye i bange wagatiw kibaruya min mana sɔrɔ yen nɔ an b'o da ɲɔgɔn tulo kan ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la an b'a fo la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na